بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أمبال مدي مستفي في لبا دم سما قربا غفولي بي أبلا جلين أما جرى لك أفني أغا إمشو مدي سيلي نو دون ما وكنين. الحمد لله أنا أستاذ ميان بلو بي التي ما قرأ يغا بلاتو إنسان نو أستاذ علي كوناتي إن شاء الله نالا سلام أنا لبنكما حفل رأس السنة نانغو مانغو 31 أنا لبنا موكا إن شاء الله ماماني أمبال مدي مستوي في لباو فين إمشان وغا بارتاجي يوتيوب فيسبوك انستغرام تيك توك وغا بارتاجي فامبي يانا anga donga موضوع كنا مي كما دي anga استاذ ما فولين با بلو غاسي افلل كبا ما ابو كفل ان شاء الله. استاذ علي نعم تفضل. طيب الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله على فولين كوفي بركادا وكوفي امي تريسو مغو بلا جلين فو كادامنا ما فولو فام لابا اني فلي كلا بلا جلين انغا فولي بو بلا جلين ka foko amba ina law taala fe aka ben semadi ama ngake tawni fota wani ngani ataw bela ani law taala ka barka do television so nyira la ka jidi ka tanya ka temeni bela jelenka inshallah. ايوه جزاك الله خير استاذ علي. انا فاي غامنا كما في موضوع كان حفل راس السنه وتي دوري و 31 شريعه مين فلا ان شاء الله ناصر ولا ما ان دينا يرددو مين دو استاذ علي ان شاء الله ابنا ولا chaman دي اما ولا ان شاء الله. استاذ علي كان بيقولوا طيب إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال أيضا إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وقال أيضا كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أما الله سبحانه وتعالى فوكا ولن يمندون كبركادا كانينا فاكا بين سمادي أما كتاو نفوتاو أنيغاني يتاو بيلا جلينا كسولي كالا كلاك محمد صلى الله عليه وسلم أنا كسودنكو أني ما ومانو توراكو كاكا كجولا كفوا جولا فوكا تسي جودوما وتملين كوفي الحمد لله أمي موضوع من كان بفو ماكو 30 yananga do 31 kono kakanga kuma nyebla do ke folo Allah subhanahu wa ta'ala ka korne aya do la o kuma nyebla folo imi ala ba folo korne kono kanga hakilla jigi ke ko hakilla jigi ko bi mu'min nafa ko sebe wala bayira ka foko islama o wajule do wa fencha man folu nyina ga kuma o kuma ni tura ka lameli ke tuguni abe do fara limania ka be jidiri dima wala bayi ni bela jele fanga lameli ke kuma ka munu mena fo ni basigi ani hakili sigi an duskun jele ai adola Allah subhanahu wa ta'ala famille nyuman di ama ko fi Allah ta'ala bi kan to Qur'an ko tuguni ako islamaw ako innamal mu'minuna allazina zikra Allah ko islamaw ye mogodi mu'mini ye mogodi ni Allah ta'ala ko fora koro wati wajilat qulubuhum uduskun bisra wa idha tuliyat alayhim ayatuhu kuni alaka korne ayaw fene kalana ukuna wati zadatuhum imana abdo for wal imaniaka wa ala rabbihim yatawakkalun wa wujida ala ta'ala ni kuma ni koro jume islami nyuma ciya aleka fentun nindi na yoro binya shama hanno beke ale tatana de kan hanno ba ale retoro hanno mandi ale de fait que ni ala ta de dron aba ire tatui aba ala tata ala be gode fo Qur'an ne kono o ma fo mukhalafa koro jume o me kuma in contraire jume islami kolo ye mogodi na ye ala tame aba kodu
silamɛ kolo in mɔgɔ de n'a ye ala tame e b'a cɛ ninnu ka ko ka gɛlɛn sa silamɛ kolo in mɔgɔ de n'a ye ala tame au lieu k'a k'a ɲɛɲini ko ala ta don a bɛ dimi a b'a yɛrɛ ɲini o de silamɛ kolo in wa ala rabbihim yatawakkalun ko u b'u jigi da Alahu Taala kan o kuma in laɲini ye jumɛn de ye hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ fɛn min na n'u y'a bila a bɛ ju ka wariko kan dɛ u bɛ jɛ a kɔ ala kama k'u jigi da ala kan hali n'a bɛ ju ka sɔrɔ kan u b'a to yen ala kama u b'u jigi da ala kelen pe kan wa ni silamɛ ɲuman cogo di an bɛna kuma minnu fɔ adamaden bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ mesure nin kuma ninnu kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ ala ka kɔrɔ ni ayaw mana fɔ ala kɛra kumakanw mana fɔ a bɛ dɔ fara i ka limaniya kan alhamdulillah ala ye mun fɔ ayaw la i b'o cogoya la n'a y'a sɔrɔ i t'o cogo fana la dun o b'a yira k'a fɔ ko i kan k'i yɛrɛ dilan kan ka taa i yɛrɛ muraja kan ka t'i yɛrɛ muraja kosɛbɛ an bɛ ala deli ala k'a faamuyali cogo ɲuman d'an ma Ustaz Mahamud kun min y'a to Alahu Taala ye anw fisaya ni mantonw bɛɛ ye o ye kun min ye ka d'a kan an tɛ sɛgɛn ɲɔgɔn yamaruyali la ni ɲuman kɛli ye ani ka ɲɔgɔn fatani ka bɔ juguman kɛli ma o de y'an sigi nin kɛnɛ in kan yan sinon 31 ko an b'a dɔn san caman kɛra k'a fɔ wa hali n'anw m'a fɔ fɛnɛ a fɔbagaw y'a fɔ koyi a fɔra fo ka taa fɔ a fɔra nka an b'a fɔ ka da nin kuranɛ aya in kan Alahu Taala bɛ min fɔ kuranɛ kɔnɔ kuntum khayra umma a y'an kɛ mantonw la fusamanti manton tɛmɛra ka da mun kan ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar an bɛ ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman kɛ ye karisa nin ka ɲi dɛ nin kɛ nin man ɲi dɛ nin to yen wala o dɔ de ye 31 ko fɛnɛ an b'o lahalaya min kɛ o de y'a to Alahu subhanahu wa ta'ala y'an fisaya ni manton bɛɛ ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ an bɛna minnu fɔ ala k'an bɛ sababu ma Ustaz Mahamud 31 bɛ daga walima a tɛ daga yanni an k'an da so o ma sisan an bɛ taa ko sun na o b'a fɔ ko al-hukmu ala shay'in far'un an tasawwuri ko yanni ka kiti boli fɛn dɔ kan ko in yɛrɛ ye mun fɛn de ye fɔlɔ a lasulu yɛrɛ bɔra min fɔlɔ chrétienw de ta don wa silamɛw de ta don wa bolisɔnnaw de ta don wa walima jɔnw de ta don o la an bɛ segin kɔfɛ Alahu subhanahu wa ta'ala ko dugukolo sanfɛ ale ye diinɛ o diinɛ jigi k'a tɔgɔ de ko silamɛya diinɛ foyi tɛ Alahu Taala bolo tuguni ni silamɛya tɛ wa cidenw cira ni silamɛya de wa Nabila Isa fɛnɛ cira ni silamɛya de Allahu akbar Nabila Isa cira ni silamɛya ye a y'a ka waati bɛɛ kɛ o cogo la fo ka taa s'a ka waati laban ma Nabila Isa fatulen kɔfɛ mɔgɔ si ma sɔrɔ min ye sɛbɛnni kɛ tariku la k'a fɔ ko nin nabi ɲuman in sara nin waati de la o ma sɔrɔ Bibulu kitabu 66 de faralen don ɲɔgɔn kan k'o kɛ Bibulu ye kitabu 66 o de faralen don ɲɔgɔn kan k'o kɛ Bibulu ye o ye protestants ka fan ye ani témoins de Jéhovah mɔgɔw olu bɛɛ b'o kɔnɔna na o kitabu 66 in bɛɛ bɛ baara kɛ n'o de ye o catholiques olu b'a fɔ 66 67 olu ta bɛ taa o la o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ o de ma ko Bibulu o kɔrɔ dɔw bɛ sɔrɔ catholiques ta la mun tɛ sɔrɔ protestants ta la nka ni kitabu in bɛɛ kɔnɔ kuma kelen ma na a la k'a fɔ ko Isa bangera nin don in na o tɛ maliyɛn tɛ dɛ o tɛ sɔrɔ dugukolo sanfɛ mɔgɔ bolo kitabu la k'o tɔgɔ ko Bibulu k'a sɛbɛnnen b'a la ko Isa bangera nin don in de la o tɛ maa bolo o tɛ mɔgɔ si bolo Allahu akbar o ma sɔrɔ maintenant Isa fatulen kɔfɛ fo san 313 mɔgɔ dɔ nana poyi o wagati la o tigi tɔgɔ ko Poli ale ye Yakuba den laban min tɔgɔ ko Bunyamin o y'o bɔnna de o b'a fɔ a ma ko Benjamin chrétiens b'a wele o cogo la ko Benjamin o y'o bɔnna de o kɔrɔ ko yahudiya piri de Poli ale de nana ka na diinɛ dɔ créer k'a tɔgɔ da ko chrétienya a y'o diinɛ min créer bon chrétiens dun ka taabolo la ko Bibulu ko maa o maa ni e ye dɔ fara ala kumakan kan o kɔrɔ ko danga b'i kɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni e ye dɔ fara ala kumakan kan o kɔrɔ ye kafiri de n'i dɔ fɛnɛ bɔ ala kumakan na i ye kafiri de fɛnɛ wa n'i ye dɔ fɛnɛ bɔ ala kumakan na danga b'i kɔ fɛnɛ o sen fɛ o nana laɲini ka Poli minɛ k'u b'a faga Poli minɛ o cogo la sa kuma min na a bɛna faga i kan to ko aw bɛ sɔn ka Romain faga k'a sɔrɔ aw ma juge fɔlɔ wa u k'a ma e ye Romain de yan a ko ale ye Romain piri de k'a sɔrɔ juif de don a ye nkalon tigɛ k'ale ye Romain ye Allahu akbar o la sisan n'ale kɛra Romain ye o kɔrɔ a ka kiiri bɛ taa tigɛ Rome de sisan
u ye sotigiw d'a kan ka sɔrɔ k'a bila ka taa Rome o la Israël ka chrétien ko kuma banna nin yɔrɔ la chrétien capitale taara yɛlɛma Rome kɔnɔ nin cogoya la o la Paul yɛrɛ tɔgɔ ma mɛn tariku la o kɔfɛ tuguni ale tɔgɔ tunna a tɔgɔ tunna tariku la maintenant ale bɛ taa se Rome wagati min na o y'a sɔrɔ bolisɔn fɛnɛ bɛ Rome masaya bɛ yen o masaya in bolisɔn tun b'a kɔnɔna na o bɛ bolisɔn de kɛ maintenant Paul nalen sisan papu ko nana daminɛ o de senfɛ Paul fatura dɔrɔn papu ko daminɛla o la an bɛ papuw tɔgɔ mɛn papu Jean Paul II papu ni papu nana daminɛ o cogoya de la maintenant Paul fɛnɛ fatulen kɔfɛ papuw nana sigi ka papuw sigi fo papu papu 37 papu 37 ani papu 7 o bɛɛ nana sigi wala o papu 37nan o b'a fɔ o de ma ko Saint Sylvestre o de nana ni chrétien o de nana ni 31 ko ye o y'a sɔrɔ Paul fɛnɛ fatulen o taara fo san 325 325 ans san 325 cela veut dire que Paul yɛrɛ fɛnɛ ma 31 nati dɛ Nabila Isa o kɔni kuma tɛ fɔ Paul nana o kɔfɛ fo san 313 ɲɔgɔn na bon Paul fɛnɛ fatulen fo san 325 31 ka sɔrɔ ka na kiriliko daminɛ sisan 31 kɛrɛla cogo di u nana jateminɛli kɛ masaya kɛra 2 ye Rome diinɛ masaya bɛ yen ani jamana fɛnɛ ka masaya bɛ yen masaya 2 ka da ka Paul nalen sisan diinɛ ka masaya nana o sira fɛ o y'a sɔrɔ masaya bɛ Rome kɔnɔ a mɛnna ni masaya 2 bɛ yen bon ni chrétien kɛ in n'o ye Saint Sylvestre ye ale ye sanga sɔrɔ kosɛbɛ chrétien kɔnɔ a kɛra sababu ye ka bolisɔn caman ladon diinɛ la wa a ye nafaba don a kɔnɔ fɛnɛ o hukumu kɔnɔna na u nana fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que u bɛ se ka bolisɔn in masakɛ in u bɛ se k'a don chrétien la cogoya di u ye fɛɛrɛ caman tigɛ nka u ma bɛn sababa ma u ma ɲɛ sɔrɔ a ko la o bolisɔn in boli 12 de tun b'ale bolo boli 12 a bɛ boli minnu sɔn o boliw de ye janvier février mars fo ka taa se décembre o boli 12 de b'a bolo o fana bɛ taa wolo min na kalo tɔgɔ min b'an bolo n'a fɔ janvier février o bɛɛ ye boli tɔgɔ de an kalo minnu jate k'a bɛɛ boli tɔgɔ de Allahu akbar o boliw de tun bɛ sɔn bon kalo in yɛrɛ fana sigilen bɛ ordre min na o y'a damana thème fana ye tuguni u y'o fana changer ka sababuya k'u yɛrɛ ka laɲiniw fana ye décembre min filɛ n'an b'a la nin sisan k'o ye san kalo 12 ye o tun ye san kalo 10 de décembre maintenant octobre septembre a bɛɛ ta b'a nɔfɛ septembre o 7e mois ye u bɛɛ bɛ taa b'u nɔfɛ o cogoya la nka sababuyaw nana u y'o yɛlɛma ka taa kɛ décembre ye ka décembre kɛ san kalo laban ye maintenant sisan ni lahalaya kelen nin b'a ka boli 12 in sɔn le premier o y'a ka a b'o don chômer baara tɛ kɛ dugu kɔnɔ o don u bɛ fɛn caman kɛ o ye le premier le 1er janvier sa kɛ le 1er janvier sisan baara tɛ kɛ dugu kɔnɔ o don maintenant u nana to nin lahalaya kɔnɔna na sisan ninnu nana ye k'a fɔ anw bɛ maa min nɔfɛ o ka bangeli don o ma se ka dɔn il faut que an ka fɛɛrɛ kɛ an ka sigi an ka don dɔ lajɛ ka i se ka bangeli don ɲini o la o y'o kɛ Rome kɔnɔ o fana ka 300 kɔnɔna de la maintenant o rencontre senfɛ u fanba nana bɔ min kan an filɛ nin o de 2022 la mais o bɛɛ ban bɛ kelen kan hali sisan yɔrɔw bɛ yen olu ma bɔ 2021 kɔnɔ fɔlɔ dɔw bɛ yen olu yɛrɛ ka ca ni 2022 fɛnɛ o bɛɛ sɔrɔ nin rencontre de senfɛ Allahu akbar nka fanba taara min kan diɲɛ bɛ ka boli n'o de ye u nana bɛn min kan o de k'a fɔ an ka le 25 ta k'o kɛ Isa ka bangeli don ye wa Isa ka naissance fête ka kɛ o la le 25 décembre u nana o de ta k'o k'a ye nka o t'u ka livre kɔnɔ a tɛ kitabu si kɔnɔ a dun fɔra ko ni mɔgɔ min ye dɔ fara Ala ka kumakan kan ko danga b'i nɔfɛ a dun fɔra ko ni mɔgɔ min ye dɔ fara Ala ka kumakan kan k'o kɔrɔ k'i ye kafiri de ye o yɔrɔ la sisan olu yɛrɛ ka diinɛ y'u yɛrɛ la kafiriya nin yɔrɔ la ka d'a kan u ye dɔ ta k'o fara kitabu kɔnɔ kumakan o t'o ye maintenant le 25 o taara nin cogoya la mais munna le 25 ma kɛ san yɛlɛma ye n'a dun fɔra ko naissance san yɛlɛma kan ka k'o de la
n'a y'a fɔ k'a taara nabila Isa ka bangeli de fɛ n'o kɛra le 25 ye munna mɔgɔw t'u yɛrɛ ɲininka o munna san yɛlɛma bɛ kɛ o munna mun la le 25 an tɛ san yɛlɛma kɛ 31 don m'o ka denguli de k'o kɛ san yɛlɛma ye mun b'o o yira la densayi don de kan ka kɛ san yɛlɛma ye wa denguli don de bɛ kɛ san yɛlɛmali ye sisan ustaz a kuma b'i dɛ mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka o la o mais normalement bangeli don ye san yɛlɛmali don ye nka o ma kɛ san yɛlɛma don ye o bɛ tɛmɛ fo ka taa se 31 ma 31 in kana o bɛn nin denkundi ma parce que mun na ni roi mun kɔnɔ ni masakɛ in fɛnɛ kun bɛ a ka boliba fɛnɛ sɔn o don su de ka dugu jɛ le premier la 31 décembre 31 décembre o 31 décembre o de ɲangari don ye o de nisɔndiya don ye ka dugu jɛ le premier la sisan a bɛ sɛ de faga k'a ka boli sanfɛ n'u nana hakilina min sɔrɔ o de ye k'a fɔ an ka dɔ ta la a fɛnɛ ka dɔ ta ta la an ka fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra an bɛ se k'a sɔrɔ n'o sira ye o y'a sɔrɔ n'o sira de fɛnɛ ye o gɛrɛla la o nana kɛ sisan le 25 olu b'u ka fête kɛ le 31 o bɛ kɛ o baptême ye o baptême yi an b'a bɛn nin ta fɛnɛ ma a bɛ sɛ de faga an fɛnɛ bɛ sɛ faga an bɛ jɛ ka sɛ faga Allahu akbar o sɛ in bɛ faga ka kɛ boli de sanfɛ o b'a fɔ o boli de ma ko Janus o b'a tɛmɛ JANUS Janus ni mɔgɔ mɔgɔ y'a tapé Google sanfɛ sisan i b'a ye wa a photo yɛrɛ b'an bolo yanni nɔ boli kunkolo fila de b'a la y'a ye kunkolo fila o de bɛ ale la o kunkolo fila in sɛ in bɛ faga ka kɛ nin de sanfɛ ne y'a sɔrɔ ni lajɛlibagaw ɲɛ b'a la a bɛ se k'a sɛbɛn Google sanfɛ ko Janus o bɛ nin kunkolo fila bɔ ka yiri la wa kunkolo fila in kɔrɔ caman de b'a la wa kunba caman de b'a la san min tɛmɛra a ɲɛ b'o la san kura min bɛ ka na la a ɲɛ b'o fana la a ɲɛ b'a fan fila bɛɛ la a bɛ fɔ nin de ma ko Janus wala sɛ bɛ faga ka kɛ fɛn min sanfɛ o de ye nin ye o fɛ Said Ali naam musa sɔɔli bɛ ɲɔrɔ n'an ka yan'an ka tɛmɛ se ka tɛmɛ an y'a ye 31 a kɛ mɛ jamana fitiri sisan n'a sera bɛɛ b'a fiti bɛɛ bɛ sɛ fan kosɛbɛ ni maa min ye sɛ fan ni ko in na sisan est ce que jurumu b'i k'a la ko la walama foyi t'i la ok an bɛna se o ma sisan wala a bɛ kɛ bolisɔn hukumu kɔnɔna ye ok sisan i ka question ɲɛna kosɛbɛ o la an bɛna min fɔ nin yɔrɔ in na an y'a yira k'a fɔ sɛ bɛ faga ka kɛ fɛn min kan o de ye nin ye o la an bɛna kuma dɔw bɛ nin kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko fête min bɛ ka kɛ o tɛ Isa yɛrɛ ka naissance ye fɔlɔ parce que mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko la nufarriqu bayna ahadin min rusul kan tɛ ciden fɔ ciden na ko cidenw ka bangeli de don an bɛ fɛ k'a fɔ ko ciden yɛrɛ ka bangeli tɛ fɔlɔ an y'o fɔ ni dalilu jumɛn ye a tɛ sɔrɔ kitabu kɔnɔ diinɛ kitabu la silamɛya ta chrétien ta k'a fɔ ko Isa sɔrɔla le 25 ni mɔgɔ min fana dɔnbaga ye chrétien dɔ i bɛ se k'a ɲininka i bɛ se k'a ɲininka ko le 25 décembre fête min bɛ kɛ o a prévu bɔra kitabu jumɛn kɔnɔ i bɛ se k'a ɲininka o la k'o f'i ɲɛna voilà o kɔrɔ olu yɛrɛ ta tɛ fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ ko Isa ka bangeli don cogo di ka sɔrɔ minnu yɛrɛ b'a nɔfɛ olu yɛrɛ ma se k'a dalilu sɔrɔ a dalilu t'olu bolo a dalilu t'olu yɛrɛ bolo Allahu akbar n'i ko Isa ka bangeli don o fana mago bɛ prévu de la o e y'o bɔ min le 25 décembre k'a fɔ ko décembre yɛrɛ o tɛ kitabu foyi kɔnɔ silamɛya kitabu tɛ chrétien kitabu tɛ décembre yɛrɛ tɔgɔ o tɛ livre foyi kɔnɔ a tɛ bible kɔnɔ bible kɔni tɛ o bible ye kitabu 66 i n'a fɔ n y'a fɔ joona a t'a kelen kɔnɔ k'a fɔ Isa bangena ka bɛn le 25 ma le 25 ma o tɛ bible fosi kɔnɔ mɔgɔw tulo bɛ mankan na chrétiens tulo bɛ mankan na wa n ka numéro bɛ tila ka bila fana u bɛ n'a ye a tɛ foyi kɔnɔ Allahu akbar maintenant olu kɔni y'a ta fo n'a ta ni mun ye an y'o kun de ɲɛfɔ sisan walasa u bɛ se ka nin sɔrɔ cogoya min na k'o fana don u ka diinɛ kɔnɔna na a dun fɔra ko ni mɔgɔ min ye dɔ fara Ala ka diinɛ kan danga b'i nɔfɛ wa i ye kafiri fana ye tuguni kɔrɔ sisan an bɛ fɛ ka min fɔ olu yɛrɛ ma kɛ fɛn tigi ye fɔlɔ o kɔrɔ bolisɔnnaw de ta ye nin ye u bɛ sɛ faga kɛ boli min kan y'o photo de yira sisan o boli sɛ bɛ k'ale kan k'ale jansa ni o ye ale sɔn fɛn sɛ de o la Mahamudu ko fila bɔra nin yɔrɔ kɔnɔ a fɔlɔ le 25 kɔrɔ de ko Ala de ye den sɔrɔ le 25 le 25 kɔrɔ de ko Ala ye den sɔrɔ le 25 voilà Isa ka bangeli ko tɛ dɔwɛrɛ chrétienw bolo o de Ala ye den sɔrɔ le 25 hali chrétien taabolo min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko protestant n ko olu fana kérila nin yɔrɔ de la parce que olu banna Poli ka kumakan dɔw de ma o de kosɔn olu kɛra protestant kɔrɔ de ko maa murutilen olu fana taara o damana quoi voilà bolofaraw bɔra nka olu kɛra maa murutilen de Poli ka kuma ninnu ma ka d'a kan ko olu ko de ko an ka diinɛ to a gɛrɛ la sa Isa nana ni min ye Poli nana ka na kuraw dɔ la protestant fana murutilen olu kɛra maa murutilenw ye maintenant sisan ni lahalaya kɔnɔna na
nin kɛra bolisɔn in ninnu bolo u b'u ka bolisɔn k'a fêter kɛ k'a ɲangari kɛ ka le premier n'o ye janvier o de Janus ye sisan Janus de ye nin boli in tɔgɔ ye janvier wara janvier de Janus ye voilà Allahu akbar o Janus in de sa ale kunkolo yira jama la sisan u bɛ chef ka min sanfɛ an ko fila bɛ bɔ a kɔnɔ ko fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o de Ala ye den sɔrɔ le 25 o farisogolama Ala y'o de lajigin ka na adamadenw kan maintenant o den o ka kundi o ye le 31 o la le premier an ko chômé mɔgɔ si kana baara kɛ barakana kɛ du barakana ko la u y'o de ta k'o bɛn nin fɛnɛ ka boli sɔnni don ma ka tila tuguni k'u ka boli tɔgɔ ta k'o kɛ kalo fɛnɛ ye Allahu akbar janvier kɔrɔ faamuyara o la sisan o bɛɛ bɛ ta nin kalo ninnu bɛɛ n'o kɔrɔ dɔn marsi o ye kɛlɛ Ala de kalo ninnu bɛɛ kɔrɔ b'a la émission wɛrɛ bɛ se ka sigi o kama waati wɛrɛ maintenant sisan an bɛna e min ye silamɛ ye e bɛ don fila jumɛn de kɔnɔ nin na yalima bolisɔn yɔrɔ de ka di ye wa walima Ala ye den sɔrɔ o yɔrɔ de ka di ye Allahu akbar i b'i yɛrɛ ɲininka sa e bɛ jumɛn kɔnɔ chrétien yɛrɛ t'a kɔnɔ fɔlɔ e ye silamɛ e b'i yɛrɛ sɔrɔ jumɛn de kelen kɔnɔ sisan e yɛrɛ ye jumɛn ye nin na sisan wala i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ kun ɲininka e ye min ye nin na mɔgɔ dɔ b'a fɔ bon ne ta ye san yɛrɛ dɔrɔn de yɛlɛmali ye an b'i yɛrɛ ɲininka o san jumɛn de yɛlɛma la san in sɔrɔla cogo min an y'o f'i ɲɛna olu yɛrɛ ma bɛn hali o sanko in na fɔlɔ i ko Isa bangeli Isa yɛrɛ fɛnɛ bangeli fɛnɛ tɛ sa i b'i yɛrɛ sɔrɔ jumɛn kelen kɔnɔ dɔw fana b'a politique kɛ dɛ dɔw ta don su yɛrɛ o b'a dugusajɛ kɛ o bɛɛ y'a i n'a fɔ le premier tɛ sisan olu b'u ta kɛ le premier ka dugu jɛ le deux la o bɛɛ y'a kelen de o bɛɛ y'a kelen o bɛɛ y'a kelen de olu ka san yɛlɛma fêti kɛ kosɛbɛ wallahi Mahmud ni adamaden ni hakili yɛrɛ b'i la i man k'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ cogoya si la hakili yɛrɛ dɔrɔn ka k'i la i ka bɔ nin kalama ko bolisɔn ka bɔ nin kalama ko e ka Ala ka den sɔrɔ ko kuma de bɛ ka fɔ mɔgɔ dɔw fɛ sankolo ni dugukolo b'a fɔ k'a bɛ jigin o tigilamɔgɔ kan o fɛn min fɔli kama e ka tila ka sɔn o ma tuguni ko awɔ ko ne b'a fɛ ten ko an ta ye san dɔrɔn de yɛlɛmali ye Allahu akbar Ustaz an b'a fɔ silamɛw ɲɛna an ka kalan kɛ an k'an ka diinɛ ɲɛɲini an b'a ɲɛ sɔrɔ n y'a fɔ Janus min fɔra mɔgɔw bɛ se ka dugukolo sanfɛ u b'a ko ɲɛɲini Romain tun b'a ko kɛ cogo min i bɛ fɛn caman dɔn a la i ye français kalan i b'a sɔrɔ a kɔnɔna na i ye arabu kalan i b'a sɔrɔ a kɔnɔna fɛnw sɛbɛnnen don o la an kana an ka diinɛ in kɛ non an kana gɛlɛya an kana kɛ tagabolo ko ye nin ye wahabiya de ye non o tɛ dɛ e k'a ɲini k'a dɔn dɔrɔn tiɲɛ ye jumɛn ye k'o ta Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum Ala kira ko ten ko ni mɔgɔ ye bɔnfɛn ɲɔgɔnya ni maa minnu ye k'i y'olu dɔ de ni bɔnfɛn ɲɔgɔnya ni silamɛw ye maa ɲumanw ye e n'o maa ɲumanw de ye kelen wa e n'olu de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ lahara jɔdon kɛnɛ kan wa ni bɔnfɛn ɲɔgɔnya ni maa wɛrɛw fana ye n'o ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ye lahara n'o de bɛ wuli dɛ o kɔrɔ n'i sera k'i to 31 fêti kan e ni bolisɔnnaw aw de bɛ wuli ɲɔgɔn nɔfɛ Allahu akbar sisan i fɛ k'a fɔ ko 31 fêti ko haramu yɛrɛ dɔ quoi haramu fo siɲɛ 100 sisan sɛ minnu bɛ don na olu fana Jamil usa sɛ dun tɛ haramu ye nka sɛ bɛ ka faga kun min kɔsɔn mais est-ce que sisan mɔgɔw fana b'a kɛ ka da o kan voilà e k'a kɛ ka da o kan o e m'a kɛ ka da o kan o n'a sɔrɔla k'a fɔ ko in kun de ye nin ye ka bɛn o don ma mun ne tɛ taa waati yɛlɛma wala sisan ale yana ka taa min ɲini ka tuguni mais o dɔw fana b'a kɛ sisan ko i yɛrɛ aya fɔ la nufarriqu bayna ahadin min rusuli o ye olu ka i'tiqadu de olu t'a dɔn k'a fɔ e kɛ ma ka min walawalali min k'a la tan nɔ olu t'o dɔn a na o de kosɔn an y'a fɔ kana fɛn t'a sanfɛla ma ka kiti bol'a kan diinɛ yɛrɛ tɛ sɔn fiyewu mɔgɔ ka kɛ kiti tigɛla ye k'a sɔrɔ i tɛ ko yɛrɛ dɔn o de la an y'a fɔ kuma daminɛ ko al-hukmu ala shay far'un an tasawwuri i b'a fɔ k'a fɔ ko i bɛ kiti tigɛ e yɛrɛ tɛ ko in dɔn fɔlɔ mun b'a yira e la k'u ka nabi ɲuman ka bangeli de don e m'o dalilu sɔrɔ yɔrɔ si la e y'i k'a kan ten wa e ka diinɛ yɛrɛ hali n'a y'a sɔrɔ an ma nin si sɔrɔ ye e ka diinɛ min permettre k'a fɔ k'i ka t'u ka diinɛ fɛti kɛ yɛrɛ fɔlɔ e ka diinɛ yɛrɛ m'o f'i ɲɛna la nufarriqu bayna ahadin min rusuli n'i y'o aya fɔ o kɔrɔ i bɛ ka aya boli yɛrɛ de kan o ciden joli de tɛmɛra Ala fɛ dɛ e y'a bɛɛ ta fêti kɛ yan maa minnu bɛ ka Ustaz Ali yɔrɔnin na n b'i kali dɔɔnin kɔrɔ minnu ta tɛmɛna ne t'olu ka waati dɔn mais ne ma sɔrɔ dugukolo sanfɛ minnu ko nin ye ko nin bangena le 25 wa le a tɔgɔ ye di 31 fana ye fɛn ye ok sisan o la jɔn de cidenw bɔ ɲɔgɔn na sisan e sɔnna ka dɔ ta kɛ i ma dɔ ta kɛ ciden foyi ka bangeli dɔ ma dɔn ni nin kelen dɔrɔn ta tɛ ne bɛ dɔrɔn ne ta dɔn mun ne m'a tɔ ɲɛɲini o parce que e sɔnna ka cidenw bɔ ɲɔgɔn na n'i sɔnna ka nin kelen ta kɛ dɔrɔn i ye cidenw bɔ
bɔ ɲɔgɔn na de ni ma ɲɛ b'a kɛ sa n'a sɔrɔ bangeli kun bɛ kɛ e b'a bɛɛ de kɛ i bɛ cilen bɛɛ ɲini k'o ta dɔn k'o ta kɛ wala e ma cilen bɔ ɲɔgɔn na mais e ye dɔ ta ka bɔ yen ka dɔ ta ka dɔ ta kɛ ka dɔ ta to yen sira bɛ tigɛ dɔw bɔ ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ ne y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ dɔn fɔlɔ mais ni yɛrɛ fɛnɛ ta bangeli ma dɔn a don ma dɔn fiyewu a don yɛrɛ ma dɔn fiyewu kɔrɔ ko nin yɛrɛ fɛnɛ ta tɛ kɔrɔ i b'i sen b'o la o kɔrɔ an k'o to yen kelen o dɔrɔn tɛ u bɛ ka kɛ ni dusukunna siri min o de ye le 25 décembre ye o de kosɔn n b'a fɔ n ko Mali silamɛw bɛ sunɔgɔ la kojugu an ka marasasow bɛna datugu mun de kama ko Isa bangena ko Ala ye den sɔrɔ Allah o dusukunna siri marasasow bɛna datugu de kama ekɔlisow bɛna datugu de kama baarakɛyɔrɔw bɛna chômer o de kama chômer paye u bɛ tila ka sara tuguni u ye parce que ko Ala ye den sɔrɔ an bɛ jamana min kɔnɔ ko 95% des musulmans ou bien 98% des musulmans mais alors que ni lahalaya de b'an ka jamana kɔnɔna na wa yɛrɛ ka fɔ an silamɛw an bɛ sunɔgɔ la dɛ Ala ka den sɔrɔ ko kuma bɛ ka fɔ jamana kɔnɔ wa bɛɛ bɛ ban ka taa baara la o kama n'i ye jamana jateminɛ Ustaz Ali jamana in tɛ ka boli ni silamɛya sariya yɛrɛ a tɛ ka boli ni silamɛya sariya hali an ka saraw bɛ kɛ ni kalo jumɛn fɔlɔ an ka saraw bɛ kɛ ni kalo min ye o bɛɛ ye ni kalo min ye nin bɛɛ lajɛlen b'a jira ko silamɛw bɛ sunɔgɔ de la Mamudu i ka sara dili ma nin kalo la o kɔni t'i se ye mais ka dumuni tobi i ka so kɔni ka bɛn nin don ma o y'i se ye sɛ dɔrɔn tɛ hali n'i ka so kɔnɔ i y'i ka dumuni yɛlɛma dɔrɔn nin don su kama o kɔrɔ de y'a fɛti i sɔnn'a ma i ka dusukun siri y'a dɔ ye lahara n'u wulila yɔrɔ min na Ala b'i wele yen de dɛ man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum ni bon fɛn ɲɔgɔnya mɔgɔ fɛ Alahu Taala y'i kɛ o tigilamɔgɔw dɔ de ye Alahu Taala ko alikuranɛ kɔnɔ wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu ni maa min ye diinɛ wɛrɛ minɛ min tɛ Ala ka sira ye ko Ala t'a minɛ i bolo dɛ Ala sen t'a la o la n'i ye sira wɛrɛ ta min tɛ Ala ta ye dɔrɔn Ala sen bɔra la ka to i bolo burusi kɔnɔ arabu dɔ tun bɛ ka to Ala kɛra kɔ sallallahu alaihi wasallam k'Ala kɛra to kungo kɔnɔ Sahih Bukhari bɛ hadisa in lakale Ala kɛra ni sahabaw ɲɔgɔn fɛ a bɛ ka fɔ ya Rasulallah sahabaw mankan balila ka don a la olu ko wayhak bɔnɛ b'i ye i ta tiɲɛnen don i bɛ Ala kɛra wele nin cogoya de la Ala kɛra ɲininka ko mun de bɛ yen a ko Ala kɛra ko lahara ye waati jumɛn de ye dɛ a ka ɲininkali kɛra nin ye Ala kɛra fana ko maza a'adadta lah e ye mun de labɛn k'a kɔnɔ a ko seli bɛrɛ kɔni tɛ ne bolo wa sun bɛrɛ tɛ n bolo dɛ mais Ala n bɛ Ala fɛ n bɛ Ala kɛra in fɛ n bɛ aw kɔni fila fɛ Ala kɛra ko a ma sallallahu alaihi wasallam al-mar'u man ma ahabba wa ko jɔn ni mɔgɔ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye maa mun de kanu cɛn ye Ala kanu ka Ala kɛra kanu wa Ala kɛra yɛrɛ k'a fɔ k'a n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ ɔ ni e fana ye ninnu kanu i ni jɔn de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i ni bolisɔnnaw de bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bolisɔnna n'a fɔra maliyɛn ɲɛna ko bolisɔnna o y'i selen mun de kɔnɔ o ye kafiriya kɔdan de ye o o ye kafiriya kɔdan de ye boli nɔgɔlen bolisɔnna nɔgɔlen ne yɛrɛ bɛ ka nɔgɔya min fana fɔ bolisɔnna o ye ne fana kelen ka saniya dɔn d'a ma de Allahu akbar sinon bolisɔnna ale bɛ a daji de to a ta kan o man jugu ne ta ye o ka jugu n'o ye ka woro ɲimi ka kɛ tutu ka jɔ o tɛ nɔgɔ dan ye o ye nɔgɔ dan ye hali k'i tɛgɛ maga de bɛ ɲugu a la a bɛ tila tuguni anw bɛ sɛ de dun ale yɛrɛ bɛ sɛ de dun nka ale bɛ joli de k'a kan nɔgɔ bɛ tɛmɛ o kan i da ne yɛrɛ bɛ ka valeur d'ale ma k'a fɔ ka boli nɔgɔlen don yɛrɛ boli nɔgɔlen tɛ mun don sisan voilà commentaire tɛ se ka k'a la nɔgɔ dan kɔni a tɛ se ka fɔ tuguni y'a ye n'i kɔni bɛ fɛn ye i bɛ fɛn yira k'a fɔ na b'a fɔ boli ye fɛn nɔgɔlen da de ye o la an b'an profiter o la k'a fɔ an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ an ye silamɛw de ye yan wa bolisɔn fana tɛ reconnu yan wa ni Ala sɔnn'a ma kɔn dɔrɔn ni sanɛ in a bɛ ci inshallah a bɛ ci ka bɔ Mali in kɔnɔ ni Ala sɔnn'a ma inshallah a bɛ ci wa Mahmud ni barika Ustaz Ali yana ka taa ɲɛfɛ amma ko an Mali min kɔnɔ ko bɛɛ k'i ta kɛ voilà fo de ka wuli ka bɔ Ustaz inshallah u bɛna wuli ka bɛɛ tɛ se k'i ta kɛ o kosɔn hali ni sungurubaw fana wulila k'u fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn mɔgɔw ka hakɛ to kuma fɔ cogo la olu fana b'u ka association sigi ni mɔgɔ min kuma olu kan dɔrɔn u b'a fɔ ko non k'a fɔra ko laïcité de bɛ yan mɔgɔ o mɔgɔ mana wuli bɛɛ b'i ta fɔ n'o tɛ a tɛ kun bolisɔnna i ka wuli k'i jɔ k'a fɔ ko laïcité de bɛ yan laïcité bɛ Faransi o mais silamɛw bɛ se ka wuli k'u ka hakɛ ɲini yan o tɛ se ka kɛ o laïcité bɛ diɲɛ jamana caman na nka laïcité sigilen don ko dɔw de kan a sigilen bɛ ko dɔw de kan wa jamana kɛlen don ka diinɛ dɔ de ko nin o de y'ale ka diinɛ ye wa an fana ka jamana fɛ laïcité bɛ yen mais majorité ye min ye o de ye silamɛ ye wa baara kan ka kɛ ni silamɛw de ta ye Faransi majorité ye chrétien wa baara bɛ kɛ ni chrétienw de fana ta ye
dine bɛ se ka taa kɛ yen dɛ. Ne n'a faamuya sisan. E ka laɲini yɛrɛ sisan Mali ka kɛ jamana. Silamɛ jamana. Silamɛ jamana. Voilà. État islamique. O de ye Mali ka sariya ye. O de ye hɔrɔnya fɛnɛ an ma. Wa silamɛya fɛnɛ sariya ka boli yan fɛnɛ. An b'o fɔ k'an kan kɔrɔta an t'an kan jiginna ye dɛ. E tɛ se ka kɛ tɔn na k'e tɛ tɔn kɔnɔ ko fɛ koyi. Walasa ne bɛ ɲininka o la sisan n'o kɛra sisan. Mais minnu tɛ silamɛ olu ka hukumu ka kiiti bɛna boli cogo dɔ la. Ok silamɛ ɲɛmɔgɔ b'o kɛ cogo dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Banu Qaynuqa, Banu Qurayza o kun tɛ Alakira kɛrɛfɛ yan sallallahu alaihi wasallam. Alakira ma baara kɛ n'u ye k'u to yen yan. O silamɛ ɲɛmɔgɔ b'o kɛ cogo dɔn. An bɛ sigi yan fo sigi bɛ ja. Ne bɛ ɲininka o silamɛ minnu sigilen bɛ France u bɛ ka sigi cogo di? U sigilen bɛ cogo di de? U tɛ yan. U t'u ka diinɛ kɛ yan. Mais u bɛ dugu min kɔnɔ silamɛ dugu de don wa? An fana ta cogo ɲɔgɔnna ye mun na? Mun ɲɔgɔnna tɛ se ka kɛ yan? Égypte tɛ nin yan. Wala ne bɛ ɲininka o la sisan e magara fɛn ninnu na sisan tɔgɔ fɔbali ninnu tɔgɔ de bolisɔnna wa? Bolisɔnna ninnu. Fɛn nɔgɔlen ninnu. Ayiwa an t'o dɔn. Bolisɔnna ninnu. Olu fana magati k'olu fana na. Ayi olu ta ɲɛ ka nɔgɔ kojugu. Bolisɔnna o ka boli o n'a yɛrɛ olu bɛɛ b'u kuri ta ka bɔ jamana kɔnɔ. An b'olu gɛn ka bɔ yan. An bɛ boliw kari di. Olu tɛ diinɛ ye dɛ. Chrétien de ye diinɛ ye. Bolisɔnna tɛ diinɛ. Diinɛ t'o ye dɛ. Olu ye jumɛn? O ye manamana ko dɔrɔn de. Sisan n ko fana b'u ka fɛn dɔ sɔn. Mahmoud bolisɔnna k'a fɔ k'a bɛ taa mɔgɔ convoquer tribunal la ko ale alimami dɔw convoquer o kɔni ye barika bannen n'o tɛ bolisɔnna kɔni kan ka boli de kɛ k'i faga kɛ ko bolisɔnna bɛ se mun na o de ye n b'i ku tigɛ dɛ n b'i kɛ tan tɔ de o tuma a t'u tɔgɔ dɔn wa a t'u jamu dɔn wa mun na a ma tigɛ. A bɛ se ka kɛ a ma ɲɛ a bolo kɛ. I bɛ ku tigɛli kɛ dɔrɔn a banna. An tɔgɔw bɛ yen an jamuw bɛ yen a ɲɛ b'a la o a k'a tigɛ kalo in kana ban dɛ n'o kɛra a b'a yɛrɛ sɔrɔ n'o ma kɛ bolisɔn bɛ ban inshallah Mahmoud an bɛ segin an ka thème kɔnɔ an bɛ fɛn min kan o de ye 31 ko ye hali sisan an yɛrɛ k'a fɔ ko haramu don bi haramu don sini Ala kɛra ka kuma kɔnɔ sallallahu. An b'a ɲini an balima DMS TV filɛbagaw fɛ émission in k'a partager Facebook YouTube TikTok kan ani an balimakɛ Ustaz Ali an n'ale bɛ ale bɛ ka 31 walawala an ye kosɛbɛ inshallah Ustaz Ali. طيب an ko Alahu taala ko kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhal ladhina amanu la tatawallaw ghadiba Allahu alayhim kan kana tugu mɔgɔw kɔ maa minnu k'u limaniyara an kana tugu maaw kɔ maa minnu ni Ala diminiw kɔrɔ Ala dimina jɔn de kɔrɔ an b'o kalan kuranɛ kɔnɔ wagati bɛɛ lajɛlen ghayril maghdubi alayhim waladdallin yahudiya ni nasaraw an kana tugu o kɔ diɲɛ kɔnɔ wa silamɛw filɛ ka tugu o kɔ bi dɛ silamɛw tuguru kɔ tugu ko dan bɛɛ la wa ni bɛ an tɔ da Ala kɛra ka kumakan na sallallahu alaihi wasallam a y'i kanto hadisa la Bukhari bɛ hadisa min lakale ko la tattakhizanna sanana laysa sunana bal sanana man qablakum shibran bi shibrin ko an bɛna tugu maaw ka taasira kɔ maa minnu kɔnna anw ye u mana paraɲɛ min ta an b'o paraɲɛ ɲɔgɔnna ta Allahu akbar u mana nɔgɔnya kelen ta an b'o nɔgɔnya kelen ta ka tugu u nɔfɛ n'u donna sira o sira fɛ an bɛ boli u bɛ min an bɛ tugu ka fara fara u nɔfɛ u bɛ taa sira o sira fɛ Ala kira de nin fɔ sallallahu alaihi wasallam san 1000 ni kɔ kɔfɛ Ala kira nin fɔ k'o bɛna kɛ don dɔ la zira'an bi zira'in hatta law salaku hujra dabbin la salaktumu ko hali n'u donna koro wo kɔnɔ k'an bɛ don u nɔfɛ yɔrɔ koro bɛ don wo fitinin de kɔnɔ n'i y'a ku minɛ k'i b'a sama k'a bɔ a tɛ nɔgɔya dɛ a bɔ man di fiyewu wa k'an ta fana bɛ k'o cogo di hali n'u donna o wo fitinin ɲɔgɔnna kɔnɔ an bɛ don u nɔfɛ bi silamɛw tɛ ten yan ni 31 sera est-ce que a bɛ fili jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fana b'u dɛmɛ k'a fêter jɔn de bɛ na pétard n'u ye silamɛw de bɛ na nin bɛɛ ye ka na feere commerçant silamɛ commerçant an b'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko addalu ala alkhayri ka fa'ili maa min bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ɲuman kɛli la i y'o dɔ de wa e mun fana bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ juguman kɛli la e fana y'o dɔ de wala minnu bɛ na ni pétard an b'a f'u ɲɛna nin yɔrɔ in na k'u ka siran Alahu taala ɲɛ chrétiens 31 don u bɛ to ka églisew kɔnɔ u b'a laɲini ka bato kɛ u ka bato ye jumɛn u bɛ to ka dɔnkiliw da église kɔnɔna na silamɛw de bɛ wuli ka gulɔ min ka jɛnɛya kɛ ka tiɲɛli bɛɛ kɛ ka pétard ni ci banabagatɔw tɛ lafiya maa si tɛ lafiya dɔn jamana yɛrɛ bɛ état minɛ est-ce que nin kan ka kɛ yan pétard ni ci marifatilaw bɛ fan bɛɛ fɛ hali bi n bɛ se ka kɛ mɔgɔ kan a don su bɔ tɛ k'a kalama Ustaz n ka karamɔgɔ dɔ ye dɔ lakale n ye a ko musokɔrɔba dɔ ni kasi sera ale ma don dɔ la a ko ale bɛ sigi a ka so
denmuso bɛ da a bɛ sigi zoro fo zoro de k'ale sɔrɔ a ɲɛna a ka danganiya sɔrɔ denmuso bɛɛ dara a bɛ sɔrɔ ka don ka taa da a b'a denw kɔlɔsi cogoya min na ko 31 dɔ su bɛnna ni fatuli de ye olu bolo a y'a denmuso 2 ta ka taa di u mamuso ma ko 31 don su olu taara janaza kɛyɔrɔ la ko denmuso 2 in ni filɛ ka bɔ denmisɛnnin tɔw nɔfɛ Allahu akbar u bɔcogo filɛ nin bon tɔw bɛ min kɛ 31 don su o fana taara u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na Allahu akbar ko wa ko a denmuso ye garisɛgɛ sɔrɔ o de senfɛ ka den sɔrɔ 31 don su kelen Allahu akbar a denmuso nana garisɛgɛ sɔrɔ o den su la a ko wa ko yɛrɛ m'ale tɔɔrɔ dɛ ko min ale tɔɔrɔ ka tɛmɛ a bɛɛ kan dɛ ko den in fɛnɛ tɛ silamɛ den ko chrétien dɔ de kɔnɔ da la Allahu akbar musokɔrɔba ni kasi bɛ ɲɔgɔn na Ustaz hali ni lajɛ nin tɛ makɔrɔtɔ ko dan ya ka lamɔ sugu bɛɛ di den ma ja bɛ taa laban ne ma su kelen Ustaz hali n'a danna accident minnu bɛ k'a don su a kan ka silamɛw waju silamɛw ka chrétien ka ɲɛmɔgɔ bɔra don dɔ la k'i kanto a ko silamɛw a y'an tɔɔrɔ dɛ mankan o mankan bɛ kɛ accident o accident bɛ kɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ kɛ aw silamɛw de nɔ don an chrétien den kelen t'a la ni maloya ko dɛ sa ni maloya ko dɛ chrétien ka ɲɛmɔgɔ de y'o fɔ i ka dɔgɔtɔrɔso la i b'a sɔrɔ chrétien den kelen tɛ yen a bɛɛ bɛ église kɔnɔ silamɛw de bɛ ho la kɛnɛmana la ka gulɔ min ka accident kɛ ka mɔgɔw faga ka ko bɛɛ kɛ a don su an ka fɛti yɛrɛ tɛ an ka fɛti tɛ olu yɛrɛ tɛ ta tɛ i taara i yɛrɛ sɔrɔ bolisɔnnaw ka ci la e mana olu fana ka sɔrɔ la ka tɛmɛ olu ka sɔrɔ la ka tɛmɛ anw kan kosɛbɛ n bɛ fɛ k'a fɔ anw kɔni anw tɛ kulun kunna wa an t'a ju fɛnɛ la Ustaz ni ko min bɛ nin cogoya la o silamɛ yɛrɛ k'i lajɛ hali sira dɔ tɛ sɔrɔ miskala zarati silamɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ ni min hali a miskala zarati t'o sira sɔrɔ yen nɔ nka sisan waati ne yɛrɛ tun b'a la ka ɲininka n ko est-ce que diinɛ dɔ tɛ voilà ka sɔrɔ diinɛ ko k'a fɔ diinɛ rukun dɔ tɛ yɔrɔ an ye ko in nacogo ɲɛfɔ nin cogoya la cogo fɔra faamuyara bi voilà an b'a dɔn k'a fɔ ko silamɛw ta tɛ nin ye bi wa silamɛw ta tɛ sini wa an bɛ weleweleda min kɛ k'a fɔ ko maa si ka n'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na n'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ i tɔgɔ ko bolisɔn na n'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔrɔ i sɔnna ala ka den sɔrɔ ko kuma ma i bɛ kulu walaw min kalan i bɛ ka nkalon tigɛ i bɛ k'i yɛrɛ sɔsɔ don o don an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'a faamuyali cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma tada ali waati kuruna dɔɔni kosɛbɛ inshallah sisan i bɛ kuma laban di an filɛlikɛbagaw ma inshallah naam Ustaz an bɛ kuma laban min di ladilikan b'i bolo an bɛ ladilikan min di filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ma o de ye k'a fɔ ko an ka kan ka diinɛ kanubaga ye an kana kɛ munafiku ye munafiku de bɛ a bɛ silamɛya fɛ kɛnɛ kan nka dusukun t'a fɛ wa maliyɛn mɔgɔ caman b'o cogoya la dɛ n'i y'a fɔ sisan ko karisa ye kafiri a bɛ digi a la a b'a fɔ k'ale ye silamɛ de ye wa n'i ko wa an ka Mali silamɛya an ka Mali sariya kɛ silamɛya sariya a b'a fɔ non o tɛ se ka kɛ dɔw ninnu b'a kɛ cogo di de e ma ɲininka o la o e kan k'i ta de jɔ dɔw ninnu ta fana kɛcogo bɛ yen o silamɛw ye mɔgɔw ye minnu hakili kununen de don mɔgɔw don minnu bɛ ko kalama mɔgɔw don u b'a dɔn ko kan ka kɛ cogoya min na fana tuguni o la n'i kɛra tɔnden ye i bɛ sɔn tɔn sariya ma n'i kɛra silamɛ i bɛ sɔn silamɛya sariya ma min ye mɔgɔ caman hakili datugu dɛ ko mɔgɔw bɛ nɔrɔ la u bɛ ka nin kɛ mɔgɔw la u bɛ ka nin kɛ mɔgɔw la o t'a ɲɛ ye koyi ni silamɛya sariya bɛ na ninnu ma foyi faamuya la fɔlɔ silamɛya sariya tɛ na k'a fɔ ko karisa i ka kulusi tigɛ jagoya silamɛya sariya tɛ n'o f'i ɲɛna o n'i bɛ ka jɔyɔrɔ la o tɛ o tɛ silamɛya sariya ka girin ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ni silamɛya sariya a nafa fɔlɔfɔlɔ bɛ se e yɛrɛ de ma ka d'a kan i bolofɛn bɛ kɛ lakanda wa e yɛrɛ bɛ lakanda i bɛ lakisi fɛnɛ e ye zon joli dɔw kaso la ni dugu jɛra n'i y'a ye kɛnɛma tuguni a ka ca a bɛ mun da i yɛrɛ kan ni silamɛya sariya bɛ a tɛ kɛ tan cogoya la wa jakarta i kun cira nɔfɛ i kɛra ta i kɛra ni silamɛya sariya bɛ a tɛ kɛ tan cogoya fɛnɛ la wa fɛn caman caman a bɛ fɔ nin de ma ko sariya e bɛ ka sariya koron k'a bila minɛn min kɔnɔ a t'o minɛn kɔnɔ a fɛrɛlen don kojugu wa nafaba b'a la adamadenw bɛ nafa sɔrɔ a la masala ali wara jamana in fana muskila bɛ jamana in fana kɔnɔ masala ali an ka karamɔgɔ de b'u sigi ko tɛnɛ k'an ka fiti ko foyi t'a la o de yɛrɛ de muskila ye wala ko in bɛ segin min ma dɔrɔn ko fila a fɔlɔ a dɔnbaliya anw de b'a faamuya walima min ja gɛlɛya ala la ka jama ɲini n'a sira ye o ko fila dɔ la kelen de don a dɔnbaliya walima min ja gɛlɛya ala la ka jama ɲini n'a sira ye m'a fɔ yɔrɔ bɛɛ ala k'an bɛ sababa ma wala n'a sɔrɔ a dɔnbaliya de don a kɔni fɔlen filɛ nin nka n'i y'a sɔrɔ ni ja gɛlɛya de don min ja gɛlɛya ala la i kana to i ka sa dɛ saya kan'i sɔrɔ cogoya si la ka d'a kan i bɛ ka mɔgɔw su k'u bila filanin kan fo y'a baara de la an
mela jala ka fɛmɛ cogo ɲuman d'a ma ka ɲini labelikɛla bɛɛ lajɛlen ka fɛmɛli ɲuman sɔrɔ nin kuma in na ko i k'a filɛ ni hakili ka filɛli i yɛrɛ ka recherche k'a la i bɛna dɔn k'a fɔ silamɛya kungo tɛ wala kana fɔ n den de ye n bila la walima muso de ye n bila la la i ka diinɛ ko ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye a f'i muso ɲɛna a f'i den ɲɛna ko silamɛya ka fɛti tɛ nin ye ni 31 tɛmɛra insha Allah n bɛna sɛ ɲini ka d'aw ma a bɛ sɛ dun walima sɛ ɲini ka d'u ma yanni 31 don cɛ wa i ka n'i den yɛrɛ lamɔ k'a fɔ ko bɛɛ ye nin sɔrɔ fɛn fɛn den k'o sɔrɔ ka n'i den yɛrɛ lamɔ o kan kɔ o tɛ lamɔ cogo ɲuman ye i den dege min b'i bolo de a ka se ka dege o de la a k'o dɔn ko nin de se bɛ n fa ye bi ka taa juru ta ka taa sɛ ni fɛnw ɲini da i bɛrɛ bɛn i yɛrɛ kun ma wa i muso dege jogo ɲumanya la i ka fɛti tɛ i den dege jogo ɲumanya la k'a fɔ i ka fɛti tɛ nin bolisɔn diinɛ de ni ala k'a fɔ ala ye den sɔrɔ n'i y'o diinɛ de nin y'olu ka taa de ye olu de ta ye nin e sen tɛ nin na ala ka fɛn bɛ jogo ɲuman ya rabbi ala k'an bɛ sawa amina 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 Fadali naam waati korona ko inshallah n'a sɔrɔ téléphone numéro bi sɔrɔ ka di filɛlikɛbaw ma inshallah téléphone numéro est 66 13 09 36 66 13 09 36 inshallah Sada Ali ami yɛrɛ fɔ an y'i wele y'an ka wele jaabi an b'a fɔ ko jazakallahu khair ala ka ni sara amin ya rabbi ala k'an bɛɛ sababa ma amin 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 an balima DMS TV filɛbaw ni de bi dan sigi an ka bi dɔnnibaw ka kɛnɛ kan hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين